Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ, i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto senfilatigiw, sensabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko Direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya, ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to jukɔrɔfiliw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen bi bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o ka na i coko bamakɔkaw fɛ yen sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko ko kalanninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa mafalenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sannayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalikan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaaw o dɔnbaaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye téléphone sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw ta la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ jira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tuma na aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de don o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station somayaf la kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA, comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye utukalo tile 21 san 2026 bi sɔgɔmada in na an b'an ka foli ta k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛɲɛbakaw olu ka faleya dugu ale mɛri kɔrɔ n'o o ye Alhaji Keyita ye an b'a n'a ka baarakɛlaw ni a dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo faleyakaw k'u bɛɛ lajɛlen fo dugu 21 min bɛ faleya komini kɔnɔna na k'u fo maa minnu bɛ yen fo ka taa se wɔlɔfɔw ka dancɛ la k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Sedu Sako ye Jalafarakaw ka mɛri Sajola marabolo kɔnɔna na k'a fana fo a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen Jalafara k'a bɛɛ lajɛlen fo Sori Kɛmɛso an b'a fo ka Bayiba fo Meredi district kɔnɔna na min ye Adama Samaseku ka denbaya Falajɛ yan Aba Samaseku a n'a dɔgɔninw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na musokɔrɔba ko an bɛ dugawu kɛ a ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen sa min ye Amadu Gasama ye k'ale fana fo an tɛ ɲinɛ fiyewu an ka fulamuso kɔ n'o ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Salilakaw ka sigi la Bole an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen monsieur le ministre le génie Cɔrɔnɔ Umaru Asi Jalo k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na Mali kɛlɛkɛ kalanso n'a bɛ fɔ o ma ko école de guerre a bɔko duurunan kɛra o tɔgɔ dara farafinna la maa 27 min kɛra a kɛnɛ kan an na o fɔ Segukaw ka bulon o dayɛlɛli baaraw kɛra bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Buguni ale ni Kulukoro tɛmɛnen kɔfɛ nin ye bulon sabanan ye sa min dayɛlɛla Mali ale kɔnɔna na ni Ala sɔnna a ma an na taa o kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la maa 162 olu de y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka bɔ Alizerikaw fɛ ka segin ka na faso la Kitakaw fɛ Segu Buguni Jamalennin denmisɛnnin san 7 min tun ye pɔsɔni dun ni dɔw ko ko u ye poison d'a ma Ala y'a ka kalifa minɛ a la mawuludu n'o o y'a sɔrɔ min ye ale bangeli baaraw bɛna kɛ tarata nata in kalo in tile 25 o labɛnw bɛ senna Tumutukaw olu fɛ yen Masinakaw ko ko min ye bolimafɛnw sɔngɔ kɔni gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ olu ka dugu kɔnɔna na degun ale bɛ baara la Gawokaw fɛ yen feerelikɛlaw ka se ka bɔlɔlɔ matarafa o baaraw bɛ senna taji sitɛrini 1400 o de donna dugu in kɔnɔna na k'a daminɛ kalo daminɛ ale ni sisan cɛ Kwakurukaw dɛmɛ taara ka don olu ma ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni hinɛ hukumu kɔnɔna na sɔgɔmada in na an na nin bɛɛ lajɛlen walawala ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na Falaye Keyita bi yan Ana Jara ani ne yɛrɛ. Ko maa bɛ se ka nkalon bɛɛ lajɛlen da solomaden na ko f'a binna i muso kan sɔgɔma in na an ka baabu bɛna taa nɛgɛkɔrɔsigi kan nɛgɛkɔrɔsigi an y'a lakɔlɔsi nin tile fila in na a baabu ŋaminen don kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw senfɛ min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la maa minnu kɛlen don ka waleya in kɔkɔrɔma don maa minnu bɛ n'olu ko ko waleya in ka dabila bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka fɛla kɛ n'i ka masiri n'i ka tabiyaw n'i ka taabolo n'i ka seko n'i ka dɔnko n'i ka ɲɛfɔli cogoyaw ye bi n'i ye baara in ta k'a jateminɛ Mali dugu kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ yaasa ka se ka waleya in ale ni degun wɛrɛ min se musow ka musoya ma ka se ka o baaraw bali an ka jamana kɔnɔ, o ɲɛmaa n'o ye Yusu Bagayogo ye, Studio Tamani maaw a y'a fɔ olu ɲɛna k'u ka wulikajɔ k'a bɛ ka sen sɔrɔ su ani dugusajɛ. Dugu 500 olu y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ko olu t'a la tuguni. Bayusu Bagayogo ko n'olu taara dugu min na, u bɛ maaw sigi ka ɲɛfɔli kɛ u ye bolokoli n'o ye muso ka nɛgɛkɔrɔsigi ye a bɛ se ka dabila cogo min. Ni dugu minnu sɔnna, olu bɛ fɛɛrɛw f'u ɲɛna yaasa k'a yir'u la k'a fɔ tanga min ani kisi min n'a bɛ o lase kɛrɛnkɛrɛnnenya npogotigiw ma k'a lase musow ma ko olu b'o fɔ. Segu mara kɔnɔna na, ko dugu dɔw bɛ yen ko olu kɔni sɔnna sa ka waleya in dabila pewu. Min ye Segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na, Mahamadu Sise, ale y'a jira sa k'a fɔ ko denw ale ni du o minisiriso bolofara min bɛ Segu, k'olu kɔni ye Segu marabolo dɔw kɛ, olu dugu dɔw sɔnna pewu k'a fɔ ko min ye nɛgɛkɔrɔsigi ye ko k'a dabila pewu. Kacana b'o la, Sakoyiba ka taa se Ngara, Sinsana Ngara ale ma. Nka ko ko maa caman bɛ yen k'olu ma sɔn fana dɛ, ko bi bi in na k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, dugu caman de bɛ yen minnu bannen don nɛgɛkɔrɔsigi in ka ban k'a dabila pewu, sabula u y'a ye k'a se k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni i fɛla don. Maa mafalen minnu bɛ ka waleya in lakɔlɔsi, n'u bɛ ka u ka kumaw ɲɛfɔ bɔlɔlɔ sira fɛ, u y'a jira sa k'a fɔ ko sini o yɛrɛ de ye nɛgɛkɔrɔsigi ale kɔkɔrɔdonbaw minnu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ko k'a dabila an ka jamana kɔnɔ, olu ka tɔgɔladon ye sini ye. O la sa, maa minnu bɛ ko jate minɛ, olu ko kuma min filɛ bɔlɔlɔ kan nin ye, a kan ka tali kɛ fɛn fɔlɔ min na, o ye an yɛrɛ ka kɛnɛya o lasagoli ye, an ka siniɲɛsigi lasagoli, an denw n'an mɔdenmusow olu bɛ se ka tanga cogo min, du basigilen ni du haramalen, du min bɛ yen ni lafiya bɛ k'a kɔnɔ, ka o ɲini ka di an ka jamanadenw ma. Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana min ye, diinɛ, bato, laadaw, o jamana don. Ko jamana kɔnɔna na, ka na ni fɛn ye min bɛ tali kɛ musow ka ko kan, k'i bɛna na o tintigima jamanadenw kan, k'o tɛmɛ man di. Ni maa min b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na, k'i ka fɛɛrɛ sɔrɔ, i ka ɲɛfɔli kɛ, i sɔmi ka janya, i ni maaw ka kuma, i ni maaw ka ɲɔgɔn faamuya. Kuma tɛ jamana in kɔnɔna na bi, fɛn o fɛn bɛ yen n'i k'i b'a tintigima, maaw tɛ sɔn a ma, wa k'a kɛ lagosi ye, k'a kɛ maaw lagosili ye, ka maaw lajaba, ka maaw danbe bɔ u la pewu, ko o waleya ko maa tɛna sɔn ma. Kuma tɛ an ka jamana kɔnɔ bi, fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye, n'o ye nɛgɛkɔrɔsigi ye, diyagoya tɛ. Mali jamana ale y'a jira kabini waati jan ko dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na falaye k'a tɛ se ka kɛ yen, ko nka ko ni maa ma ɲɛ k'i b'a kɛ, k'i k'a kɛ kɛcogo ɲuman na. Wa sariya tɛ Mali fana kɔnɔ falaye min ko ko nɛgɛkɔrɔsigi ko k'a dabila pewu fana, nka bɛɛ tolen don yen, bɛɛ ka t'i ka sira fɛ. O hukumu kɔnɔna na sa, mun nana ye? Maa minnu bɛ nin wulikajɔ in kɛ, maa caman ko k'u kɔkɔrɔ donnen don nansaralakaw fɛ, fɛɛrɛw sigilen don sen kan. Laɲini yɛrɛ caman ye min ye, k'an bɔ an dabolo la, k'an ka tabiyaw tiɲɛ, k'an ka taabolow tiɲɛ. Sabula wulikajɔ ni baara ninnu kɛra yɔrɔ o yɔrɔ la, ko musakaw de bɛ bɔ, wariw de bɛ di. Maa si tɛ yen ko bɛ k'i ka duloki kan mɔ nin ko in na bi falaye, ko min tɛ dɔɔnin sɔrɔ. Dɔ sɔrɔ hukumu kɔnɔna na, ko maa nana an ka jamana halaki wa? Kalan kɛra karamɔgɔw kunna, kalan kɛra moriw kunna, kalan kɛra dugutigiw kunna, kalan kɛra musow kunna, kunnafonidilaw bilara a ko la. Nka o bɛɛ n'a ta, hali bi min ye nɛgɛkɔrɔsigi ye, a bɛ k'a ka sannayɛlɛ sɔrɔ suko ani dugusajɛ tɛ. Tabiya bila man di, deliko bila man di, fɛn caman bɛ falaye, a bɛ fɔ maaw ɲɛna ko an t'a la, nka min y'a dugumana ye, f'i k'o ɲini k'o dɔn. Musaka cayara cogo o cogo, nin ko in a ni hakili kan ka taa ɲɔgɔn fɛ. Kuma tɛ bi halisa Mali kɔnɔ, sariya tɛ yen min y'a jira k'a fɔ ko waleya in k'a kɔnnen don. Wa min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye, olu jagoyalen tɛ, u tɛ, olu ma yamaruya u k'a kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na. Maa minnu bɛ n'u b'a kɛ, k'u fana k'u jija ko k'a kɛ ka ɲɛ. O kɛcogo ɲuman bɛ taa sira jumɛn fɛ? Diinɛ ko bɛ a la, laada ko bɛ a la, sigida ko b'a la, kabila ko b'a la. N'o tɛ, siyaw bɛ aw fɛ yan falaye, olu yɛrɛ tɛ sɔn nɛgɛkɔrɔsigi ma yɛrɛ, a t'olu ka tabiya la. Dɔw bɛ yen, a b'olu ka tabiya la, dɔw bɛ yen, diinɛ donna n'a y'olu kan, dɔw yɛrɛ wolola k'a sɔrɔ u ka bulonda o kɔnɔna na, a bɛ yen. O ko sugu o tɛ se ka wuli ni filen ni galama ni wulikajɔ ni cɛsiri ni waridi ni fɛnw ye. O bɛ na ni basigi a ɲinini de ye, lafiya ɲinini ye. Bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ bi bɔlɔlɔ kan, nka tiɲɛ ye jumɛn ye? Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne-kaw fɛ Falayi Fajala Fofana, ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne-kaw fɛ yen. Ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ Falayi, a wasara, a ka maaw taara u wasara. O kɔfɛ sa, a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten, f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'a ye Dunia Travel maaw wele, u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye, walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la, yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne-kaw fɛ yen, an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun warata de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Nka sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, kerediw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wolomasiri tabaw ka dagatigi k'u ye wulikajɔ kɛ kilomɛtiri 35 san kɔrɔn ni kɛɲɛka fɛ tarata tɛmɛnen. Wulikajɔ in, banbaanci ni juguwalekɛbaw kɔni kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan sigi sen kan, armée ye olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la san ale masurunna na. Min ye arabadon ye, kalo tile 19, wulikajɔ sera fana ka ɲɛsin banbaanci ni juguwalekɛbaw ma Kilenpokaw fɛ yen, Banjagara marabolo kɔnɔna na. U y'olu kɔni bɔrɔntɔ ka taa, k'u bɔrɔntɔ ka segin ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ye sanfɛ ani duguma. O la sa, kɔlɔsiliw y'a jira sa k'a fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ kɔni tun b'a yɔrɔ la sa, maa ma se k'i senfa koyi. Motow kalakira, min y'u bolominɛnw ye, olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni na. Wulikajɔ ni cɛsiri kɔni bɛ senna Banjagara n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko ka foli ta ka ɲɛsin an ka cɛdenw ma kɛlɛkɛ dagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Basigi ɲinini, lafiya ɲinini, dugudenw fana u ka senkɔrɔmadondoli ko u tɛna sɛgɛn u foli la. Armée ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na, min ye taji ale litiri citerne 1400 kalo daminɛ ni san cɛ, o de nana don Bamakɔ kɔnɔna na. A bɛ bɛn litiri kɛmɛ litiri 66, miliyɔn 66 o ma litiri la, min taji bɛ an ka jamana kɔnɔ bi. Nka bana ta jɛrɛ min bɛ sigi kalo kalo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun na sa, min ye ka tajiko ɲɛfɔli kɛ an ka jamana kɔnɔ, olu y'a jira sa k'a fɔ ko taji kɔni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ don bi, basigi bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin. Nka Banjagara mara la, a yirala k'a fɔ ko gasoil ko dɛsɛ bɛ yen. Wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna yaasa ka se ka kɛ o sigi sen kan. Siraba minnu fana bɛ yen sa, ni olu yɛrɛ taji bɛ na olu fɛ, minisiri Musa Galabu y'a jira sa ko caman fana bɛna na dilan don nataw kɔnɔna na. Baaraw bɛ senna, génie ale ni baarakɛbolo minnu na a sugu bulon dira olu ma yaasa ka se ka sira ninnu dilan joona. Min ye siraba kelen nali, o bɛ se ka dabila cogo min, basigi ni lafiya ɲinini fana hukumu kɔnɔna na sa, taji kɔni bɛ ka ta ka taa. Kununko Segukaw fɛ yen, taji dɔw olu donna yen yaasa ka se ka Segu k'ale dɛmɛ ni taji ye cogo min na, baaraw olu hukumu kɔnɔna na. Halisa wolomasiri tabaw ka kibaruya la, kalanso min bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ kalanso ye, n'a fɔ ma école de guerre, ale ka maa dilannenw ni o ye kalan kɛra maa minnu kunna, olu bɔko duurunan kɛra kununko. Ni maa minnu bɔra sa siɲɛ duurunan na sa, olu ka kurunbonkarili kɛra kunun alamisa kalanso in yɛrɛ la Balabugukaw fɛ yen. Farafinna o de tɔgɔ tara ka da nin maa 27 la. Minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan, ale ka dankan n'o o ye général de division Umaru Baru Jara ye, ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo. Élysée Jean Daw ka taa se finitigiw ma, Mali maaba falenbaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan. Maa 27 min bɔlen filɛ nin sa, a yirala k'a fɔ ko muso 4 o kɔni bɛ a la. U bɛ bɔ jamana 9 de la. Mali ta ye 14 ye, Burukina ta ye 5 ye, Cameroun ka maa 1, min ye Guinée Conakry ka maa 1, Marɔkukaw ka maa 1, Niger olu ka maa 2, Sénégal ka maa 1, Tchad ka maa 1, Togo ka maa 1. Kalan min kɛra u kunna sa, a kɛra kalo 11 o kɔnɔna na, hakili jagabɔ ni wulikajɔ ni fɛɛrɛw sigili la sen kan. Ko kurunbonkarili la sa, minnu donna san 2025, san 2026, a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw ye kalan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ko hukumu kɔnɔna na, o bɛ taa se kalanden sɔrɔdasi 18 ma. O la sa, u ka ɲininiw kɔni taara ɲinini 14 o sira fɛ. A yira sa k'a fɔ ko min ye sannayɛlɛ ɲininiw ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka gun kan baara ma, o 2 bɛ a la, 2 b'a la, o bɛ tali kɛ kalanninjɛ la ka se ka bayɛlɛma don ko la. Min ye Mali colonel Aluseni Ba ye, ale ye jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ o la, sabula a ye fɛɛrɛ sigi sen kan. Min ye école de guerre hukumu kɔnɔna na, garde nationale, ale bɛ kɛlɛkɛ fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka olu la yɛlɛmali baaraw kɛ. A ka hakili jagabɔw nana ni fɛɛrɛ kuraw ye, fɛɛrɛ kura minnu n'olu sigira sen kan, baara bɛ se ka ɲɛ. Baru n'o o ye Baru kɛlɛtigi ye, minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna, ale ka dankan, a y'a jira sa ko nin fɛla minnu fɛlen filɛ nin école de guerre la, a b'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. Maa 9 minnu bɔra jamana 9 na ka na fana k'a ɲini u fɛ k'u bɛna kɛ lasigiden ye, n'o o ye Mali kɛlɛkɛ kalanso in lasigiden ye fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. A ko nin fana b'a jira sa ko min ye Mali wolomasiri tabaw ka sannayɛlɛ kɔni, ko dɔ de bɛ fara a kan don o don. Foli ni tanuni k'o ta k'o ɲɛsin min ye maa minnu ye kalan in sigi sen kan, wa k'a ɲini u fana fɛ fana k'u wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa école de guerre in dɔ ka fara a fanga kan san kalo 12. Sabula bi, ko min ye degunba minnu b'an ka jamana kɔnɔ, an ka hakili to olu la k'o yɛlɛmali. Maa minnu bɛ sa n'olu ye jɔnjɔn sɔrɔ, a y'a yir'u la sa k'a fɔ k'u k'a bila u kunna bi k'a fɔ ko waati bɛɛ, sanga bɛɛ, kuma bɛɛ, wele bɛ se ka kɛ u ma, u ka se ka na n'u ka fɛɛrɛ n'u ka miirina minnu sɔrɔla kalanso in kɔnɔna na, yaasa wolomasiri tabaw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Jean Élysée Daw, ale ko fɛɛrɛ 4, a b'o ɲini fɔ u ka baara kɛ n'o ye, u ka miirinaw ta min ye ka kɔn kow ma, ka sɔn k'a fɔ k'u bɛ waleya kɛ, ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ k'o boloda, yaasa bi degunba min b'an ka jamanaw la, n'o ye banbaanciwale ni kɛlɛli ye, o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. A ko kɛlɛ min b'u ɲɛ, terrorisme kɛlɛ don, min ye bɔlɔlɔ sanfɛ kɛlɛ don, kibaruyadi kɛlɛ, k'o fana bɛ a la. Kalan min kɛlen filɛ nin, k'a bɛna nafa ɲɛ u bɛɛ lajɛlen ye. Général de division Umar Daw, n'an b'a wele ko Baron, ale de ye kalanso in ɲɛmaaba ye. A ko kalan min kɛlen filɛ nin ye, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don, fɛɛrɛ minnu b'a to ninnu kɔni kɛra kalanden jolenw ye, wa dɔ fara u ka dɔnni n'u ka setaw n'u ka kotaw bɛɛ lajɛlen kan. O la sa, nin waati in na, min ye Mali école de guerre ye, ale fana ye hakilina jagabɔ min sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛ, n'a bɛ f'a ma ko intelligence artificielle, a y'o don a ka kalanminɛnw na. Bɔlɔlɔ sanfɛ baara, u y'olu fana fara kalansa kan, yaasa kalanso in yɛrɛ ni diɲɛ kalanso bɛ se ka goloso ɲɔgɔn na cogo min na, subahana mansin ko nata sira fɛ, k'o baaraw kɛra. Maa 27 min bɔlen filɛ nin ye, k'olu kɔni danfaraba b'u n'u tɔw cɛ, sabula olu y'o baaraw kɛ. Diplôme min dir'u ma, k'o dɔrɔn tɛ dɛ, Mali a dɔnni k'a dɔnkalakari, k'o gundo fana bɛ u bolo, sabula u taara Mali ale calatigɛ jɛkulu caman na ani Mali kɔnɔna yɔrɔ caman na, yaasa ka se ka jamana faamuya cogo min na, bɛn ni kelenya sinsinni, o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. N'an bɔra armée la, an bɛ taa Bulukasubugukaw ka polisiso la. Bulukasubugu polisiso, o commissaire principal, ale ye Adama Fane ye, min ye numu fɔlɔ ye. A yirala sa k'a fɔ ko maaw kɔni nana damakasi kɛ ale fɛ a mɛnna, ko n'u yɛlɛla moto kan, katakatanin fara moto taxi kan, ko denmisɛnnin dɔw bɛ bi, olu kɔni kɛlen ka tinbali ta ka ɲɛsin u ma. O la sa, kalo tile 18, tile 17 na, tile 18, sigana maa 3, ale ka brigade maaw ye olu minɛ. Ɛ fala, ko ninnu tɔgɔ ye ko les bouchers dɛ. O tɛ k'i fa, k'i boso, k'i kolo ni i sɛmɛ bɔ ɲɔgɔn na sa wa? Les bouchers, ɛ u sera dandugu. Sigana nana kɛ u la min kɛ, k'u ɲɛ tana ye moto de ye. Moto kɔni, n'u y'o ye, u b'i gosi ka bɔ kan ka a minɛ i la koyi. U ka fɛɛrɛ bɛ kɛ cogo di fala ye? Juin kalo tile 26 ka na bila août kalo tile 14 na sa, a nana fɔ polisiso mɔgɔw de ɲɛna sa, n'a ma wuli k'a jɔ Bukasobugu la kɔni, u y'an moto ntanya dɛ. Maa minnu bɛ ka nin kɛ, a nana ye k'a fɔ k'u bɛ ko jumɛn de kɛ? N'e bɛ moto taxi kan sa fala ye, u b'i lajɔ k'u bɛ taa nin yɔrɔ in na. N'u sera n'i ye tu la, u bɛ t'i jɛ i la k'i gosi, k'i bolominɛn n'i ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ i kun. A nana kɛ a tɛ dabila pewu. Ninnu yɛrɛ fana, polisiw fana y'u yɛrɛ kɛ client ye, n'a bɛ kɛ min ye, a bɛ k'o ye. Ɔ u ni Jakarija de bɛnn'o senfɛ sa, ale ye tinbali da u kan. Ale kelen n'a a fɔra ko n'ale ni maa bɛ kɛlɛ, fo a ka kɛ maa 40 ye. Ɔ n' aw maa 7 bɔra, ale y'olu dasi k'u siri ka na n'u ye commissariat. Sɛgɛsɛgɛliw senfɛ, maa fɔlɔ min bɛ yen ni tɛgɛ dar'o kan, o ye WS ye, san 25. MD e a tɛ f'u kɔ, ninnu foyi tɛ kɛ ninnu kɔ. MD san 24, ale b'a la. Falaye MF 32, o fana b'a la. Fɛɛrɛ sigira sen kan sa. Ninnu minnu filɛ, n'u tun ye su ni tile tigɛ maaw la Bulukasubugu la, maa tɛ se ka bɔ, maa tɛ se ka tɛmɛ, moto kɔni a tɛ kun i la i k'o ta, kuma tɛ moto taxi ma, k'u bɛɛ lajɛlen minɛna ka di kiiri tigilamaw ma. Min ye Fane ye, a ko k'a k'a ka cɛdenw fo, a ka brigade maaw, sabula u ye baara kɛ. Min ye polisi directeur ba, n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone, ale ka hukumu kɔnɔna na, ka kɛɲɛ ni minisiri Dawudu ka dɛmɛ ye, commissaire de police k'a b'a ka cɛdenw fo wulikajɔ ni cɛsiri la, k'a ɲini dugudenw fɛ, fɛn fɛn bɛ yen n'u y'a ye, u ka polisilakaw wele 101 na. Don o don, olu bɛ baara kɛ Mali fan 14. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. Falaye, Segu ŋaraw ko ni maa min ye kuma san Segu, k'i bɛ se ka taa feere fan wɛrɛ fɛ. Segu bulon dayɛlɛli la, an bɛ Koyita fo, Recotrade ɲɛnama, n'o ye jelikuntigi ye bamanankin na, an b'a fo. Min ye Bayidi Jabate, inspecteur Sangoyi, k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Musa Kuyate, min ye Sumanu Sumano ye, ka taa se Segu jeliw bɛɛ lajɛlen ma, k'an b'u fo ka wulikajɔ ni cɛsiri la su ani tile, basigi ni lafiya, cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sigi Segu kɔnɔna na cogo min na. An b'u fo, ani dugutigilakaw ni alimamilakaw, jirelakaw, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, ani cirolakaw, sabula Segu alimamiya bɛ olu bolo Segu bi. Min ye Segu kɔnɔna na bulon dayɛlɛla, bulon jumɛn de don? Laadatigiw, min ye danbetigiw, olu ka bulon don. Kalo 18 baara kɔfɛ sa, premier ministre Abulayi Mayiga, ale de tun ye birikiden fɔlɔ da Segukaw fɛ yen ko min ye bulon ye, a ka se ka jɔ. O y'a sɔrɔ mara kamabɔli minisiriya bɛ ale bolo. Bi bulon in kɔni, a banna pewu. Kurunbonkarili kɛra laadatigiw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Segu n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen nana kununko alamisa, n'o o bɛnna utukalo tile 20 ma. Mara kamabɔli minisiri, faso ka kumalasela, général de brigade Isa Usumani Kulubali, ale ni Mamu Dafe, seko ni dɔnko minisiri, baara in kun kalifala olu la gouvernement fɛ. Olu bɛ Segu kɔnɔna na kabini tile kelen. Min ye kurunbonkarili ye sa, a daminɛna ni Segu ŋaraw olu ka dantigɛli ye. Kumatigiw ye kuma ta laadala Segu danbe bɛ cogo min na, Segu baara bɛ kɛ cogo min na, Segu kɛnɛw bɛ sigi cogo min, u y'o fɔ. Foli tanuni taara ka ɲɛsin maa welelen bɛɛ lajɛlen ma. Min ye général d'armée Asimi ye, ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn, sabula a ye layidu min ta Segukaw ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiimɛ kelen kelen. Taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛra sa wolomasiri tabaw ye, minnu ni dabama ka wele sera olu ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Sajo Kamara, général d'armée, ala y'ale min ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25, taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ale ye. So in yɛrɛ sa, an ka sɔrɔ ka kurunbonkarili baaraw olu daminɛ. Falaye, min ye nin soba in ye, k'a sigikun ye min ye, bɛn ni kelenya k'o sigi sen kan, k'an sinsinnen to an ka danbew kan. Min ye dayɛlɛlen ye maa tɔw ye k'a dɔn k'a fɔ k'an ye maa ye, maa wɛrɛ fana ye maa ye, cɛfɔ ni kanbɛn ka se ka sigi, kuma ni a layidu, cɛfɔ ni kanbɛn k'aw sigi sen kan, kɛlɛbaw ka fɛɛrɛw ɲini o la. Bulon in sigikun filɛ nin Falaye, wa a bɛna kɛ sababu fana ye Segu laadatigiw fana bolo, u ka se k'u jɔyɔrɔ fin kow kunbɛli la, n'o o ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ye, k'u sinsin u ka dugu n'u ka sigidaw n'u ka kabilaw dɔnni kan. Baara min sigilen don sen kan laadala, ka se ka olu ta ka baara kɛ n'o ye, yaasa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min na. Baarakɛjɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko ALDI, ale de ye so in jɔ Falaye. So in ɲɔgɔn ye so belebeleba kelen b'a kɔnɔ, gwa kelen b'a kɔnɔ, biro pipɔgɔden o bɛ yen, min ye aw tɛkinisiyɛnw ka minɛnw sogolo yɔrɔ ka se ka son fili ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani jaw, o fana bɛ a kɔnɔ. Panneau solaire u y'o fana dilan so in na, yɔrɔ fila bɛ a la bi, maa bɛ se ka si o kɔnɔ. Ɲɛgɛnw fana bɛ yen kɛnɛma cogo min na, o bɛ so kɔnɔna na. Musow ka jigiyɔrɔ, n'o ye musow siyɔrɔ ye, o bɛ yen. Cɛw siyɔrɔ, o fana bɛ a kɔnɔna na. So belebeleba fana kelen b'a kɔfɛ, gardien ale ka so bɛ o kɔnɔna na. Magasin bɛ yen, minɛnbilayɔrɔw fana bɛ yen. Min ye ka se ka lakana la sabati sa, ko ko fana kɛra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lamini yaasa maa si kana bɔ kɔkan ka don k'a sɔrɔ maa m'i ye. Parking belebele ale ni jardin nakɔ, o fana bɛ jardin, o b'a kɔnɔna na. Maa bɛ se k'i ni lafiya yɔrɔ min na, maaw ka bolola bɛ se ka bila yɔrɔ min na. Yɔrɔ in fala ye san kalo 12, a ka kuran b'a bolo. Hɔn, an ye nin fɔ o fɛn fɛn bɛ jɔ sisan, u ka panneau solaire k'a la. Ni tile ma ɲɛ k'a b'an halaki, an k'a ta ka baara kɛ ni a ye. Segu dugudenw, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan wa u y'a jira fana k'a fɔ ko forage, n'o ye jibon n'o ye, o b'a kɔnɔ, pɔnpe kɔlɔn fana b'a kɔnɔ. Hɔn, ka tila ka fara yeelen tonnen don a fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa u ka ji fanga milimɛtiri mètre cube 10, o de b'u bolo. Kununko ko kurubokari la fala ye ka dɔ fara Segu ta yankan kan, président ye pick-up kelen bila ka taa d'u ma ko dugutigilakaw ko ko k'u ka ciw ɲɛnabɔ yaasa baara bɛ se ka ja cogo min na. Min ye Agibu Danbele, n'an b'a wele ko Junior, ale taara n'o ye kunun. Ɲamakalaw, n'o ye Segu ɲamakalaw ye fala ye, u ye fini bagijɛ, u y'o ta Nanginɛ, min ye miseli ye ani gari, k'o ta k'o di gouvernement maaw ma fala ye, k'u k'u jija u ka maliyɛnw kala, u ka kumaw ɲini, kuma b'a to maliyɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan, bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛn. Fɛn kelen fɛn fɛn dira, u y'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ u ɲɛna yaasa malidenw minnu farafaralen u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka jɛ ka baara kɛ basigi ni lafiya, bɛn ni kelenya kɔnɔna na, an ka jamana o kɔnɔna na. Nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ, minisiri, n'o o ye général ye Isa Usumani, ale ye kuma ta. A ye Segu laadatigiw fo, ka Segu marakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo, k'a yir'u la sa k'a fɔ so in, olu de ta don, n'u y'a kɛ min ye, o de ɲininen don u fɛ. Yan'o cɛ fana, a n'u ye ɲɔgɔn ye u ka so belebeleba kura kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli k'u ye so in yɛrɛ sigikun n'a dayɛlɛkun ye min ye. Baara minnu kɛra kɛnɛ kan ye fala ye, festival sur le Niger, u y'o o dɔnkili dɔw k'a la. Han, sabula segukaw kɔni y'a fɔ sa ko festival ɲɛnafin b'u la fala ye. An tɛ dugawu kɛ basigi ka don ko minisiriw yɛrɛ taara sira fɛ zen n'o sinsinna. N'Ala sɔnna a ma, février kalo nata ye festival sur le Niger, ale baaraw na kɛ, sabula Segu bɛɛ bɔra ka nin ɲɛnajɛ in kɛ cogo min na bɛn ni kelenya kɔnɔna na, o b'a to festival fana bɛ se ka boloda. Nin kun ye Segu ale bulon o dayɛlɛli ye. Orange Mali, ale ko ko a ka maaw ko n'u taara fan o fan, u ka se ka baara kɛ o la sa biro kɔnɔ bɔlɔlɔ sira fɛ, ka se ka min ye ngɔni kana tigɛ i la fiyewu. U ye min bɔ, o tɔgɔ ye ko Sobox ale ni fibre optique, yaasa sa baarakɛyɔrɔbaw mago bɛ bɔlɔlɔ sira sɔrɔli cogo ɲuman min na fala ye, connexion kana tigɛ pewu. Aw yɛrɛ ka kuma ko volume man ɲi, olu ko ko volume ka ɲi. Orange kɔni ko ko volume ka ɲi. O la sa, u ye baro sigi kɛ kunun ko minɛn kura minnu nalen don u bolo, n'u bɛna n'a feereli daminɛ, u taara kun fɔlɔ jira kunnafonidilaw la. Nfamara Berete, ale tun bɛ yen, sabula u ka direction de communication ni marketing, olu de ye kunnafonidilaw wele kunun ko dunanjiginso dɔ kɔnɔna na. Nfamara Berete ye min sɔrɔ, an ka jɛ k'o filɛ. Orange Mali ka internet minnu bɛ du kɔnɔnaw la, Sobox ani fibre, dɔ farala u teliya n'u giriya kan, k'a sɔrɔ dɔrɔmɛ ma fara u sansɔngɔ kɔrɔw kan. Yaasa ka internet hakɛ kuraw yira malidenw na, ni kunnafoni kɛnɛ in sigira o de cadre kɔnɔ Orange Mali ni kunnafonilaw ni ɲɔgɔn cɛ, kɛnɛ mun kan ni kunnafonilaw ka ɲɛmaayaso, kunnafonilaw ka kulu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Donc bi, an y'aw wele ka na an ka offre kuraw yira a la internet résidentiel kan. Internet résidentiel, an b'a fɔ cogo min na, résidentiel ye an ka offre minnu bɛ internet minnu bɛ sigi so ni clients bɛ baara k'a la so. Donc olu de ye offre résidentielle ye. Donc bi, an ye yɛlɛmali dɔw don olu la. Donc o de la an y'aw wele ka na k'o yɛlɛmaliw ɲɛfɔ aw ye. Donc internet résidentiel ninnu ye gamme fila ye, an b'a fɔ cogo min na. Donc gamme fɔlɔ, o ye mun ye? O ye Sobox mobile ye, ni mɔgɔw tun b'a dɔn o tɔgɔ la. Donc an y'o tɔgɔ yɛlɛma, an y'a bɔ Sobox mobile la k'a kɛ Sobox plus ye. Donc ale kɔnɔna la, forfait gamme fila de tun b'a kɔnɔna la. Donc gamme fɔlɔ, o ye forfait mensuel ye. Gamme filanan, o ye forfait hebdomadaire ye. Donc forfait ninnu, an ye yɛlɛmali don u la. Yɛlɛmali ninnu bɛ taa fo sigiyɔrɔma kelen na. Donc on va dire jusqu'à 100% d'augmentation forfait. forfait ninnu na. Donc an y'o détail de yira u la sisan. Donc forfait ninnu ye, an ye dɔw fara u kan, dɔw bɛ taa fo 20 giga, dɔw bɛ taa fo 50 giga la. An y'u fara u kan pour que ka se ka mɔgɔw ka se ka lafiya sɔrɔ u ka internet utilisation na so. Donc gamme filanan ye mun ye? An b'o wele ko fibre. Donc an ka offre fibre ninnu kan, an ye yɛlɛmali min don a la pour que clients k'a faamuya ka ɲɛ, an ye formule naani, an nana ni formule naani de ye. Donc formule naani ninnu na, anw bolo, bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ. Donc formule naani ye jumɛn ye? A bɛ daminɛ ni formule access ye, après formule plus bɛ yen, après formule famille bɛ yen, après formule élite bɛ yen. Donc forfait fɛn ninnu bɛ daminɛ 3000 la. Donc formule ninnu bɛ daminɛ 3000 la ka taa bila fo 11,000 na. Donc formule laban in, n'ale ye formule élite ye, ale yɛrɛ tun ye 12,000 ye. Donc an ye 1000 bɔ a la k'a kɛ 11,000 ye. Maintenant, fibre ninnu fana refonte kunba ye mun ye? An ye a vitesse de bonya. Donc dɔw bɛ taa fo vitesse sigiyɔrɔma saba la. Orange Mali kunnafoliko ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la, ko nin y'u ka hakilinaba ye mun n'a b'u ka san programme kɔnɔ kuma o kuma, k'a lajɛ ka dɔ fara connexion giriya ni a teliyaw kan, yaasa u ka clients bɛ se ka lafiya cogo min na. Sisan internet utilisation changera kosɛbɛ. Famille kelen kɔnɔ, i bɛ se ka dutigi sɔrɔ a bɛ ka information lajɛ ou bien a bɛ ka baara kɛ, denmisɛnninw bɛ ka jeu vidéo kɛ, kɔrɔbalenw bɛ ka baara kɛ internet kan ka recherche kɛ. Voilà, furumuso yɛrɛ bɛ se k'a ka séries lajɛ. Donc olu bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc o kɔrɔ ko an ka usage a changé. TikTok bɛ yen nɔ sisan, vidéo bɛ yen nɔ minnu qualité, an bɛ se k'a fɔ qualité numérique est très puissant, i n'a fɔ 4K. Donc an y'o bɛɛ de lajɛ, k'o bɛɛ de analyser, k'a lajɛ an bɛ se ka amélioration min apporter an ka offre la pour que ka famille ni, an bɛ se k'a fɔ cogo di, résidentiels fana nimisi wasa. An b'a yɔrɔ la k'a fɔ nin kɛnɛ in kan, kunnafonilaw ye ɲininkali caman tɛngu Orange Mali maaw la u ka nin ko kura ninnu kan. Orange Mali maaw ye jaabi di kunnafonilaw ma u ka ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na. Togodaw ni marabolo kibaruya bɛ taa n'an ye Tɛnɛnkunkaw fɛ yen. Préfet ale ka dankan ye jɛrɛjɛkulu fila jɛrɛ sigi sen kan yaasa cogo min na sa, bayɛlɛma min bɛ se ka kɛ musow ka degun sɔrɔli la furuso kɔnɔna na, o bɛ se ka ban cogo min na. Tile fila baara in senfɛ sa, ɲɛfɔli kɛra musow ni denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ye ani maa minnu bɛ yen n'olu ye karamɔgɔw ye ekɔliso kɔnɔna na, yaasa cogo min na bɛn ni kelenya bɛ se ka sigi sen kan. Maa min yɛrɛ bɔra Bamakɔ yan sa ka taa kalansen kɛ Tɛnɛnkunkaw fɛ yen, o ye école de maintien ale yɛrɛ karamɔgɔba ye, min ka se ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ni musow bɛɛ lajɛlen ye, fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan, kɛlɛw bɛ se ka ban cogo min na, musow ni ga kɔnɔna sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, min ye du kɔnɔnaw ye, lafiya bɛ se ka don olu la cogo min na. Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen, Bugula maire ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka sɔrɔko la san 2026, san 2030. Fɛɛrɛ min kun sigira sen kan, n'o ye PDSEC ye sa, n'a kun fɔra ko sefa wari miliyɔn 561 ko ka o ɲini ka se ka baara kɛ. Maire, n'o ye Jamoco Konate, ale ye ɲɛfɔli kɛ sa, maaw fana nana sa ka se k'a dɛmɛ cogo min na kɔmasegin baara a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ɲɛna cogo min na, fɛɛrɛ minnu sigira sen kan. Hakilijagabɔw ye tali kɛ sa, fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ka se ka yiriwali kɛ san 5 nata in kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, dugudenw kɔni ko sa ko ka taa n'a ye sɛnɛ sira fɛ, han, sɛnɛ ale fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ, min ye yɔrɔw ka jɔ, baara bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na sa, ale ni mara kamabɔli so dugu kɔnɔna na, o fana ka sigi sen kan. Banjagara ale gouverneur ka maa min bɛ yen n'o bɛ musakako kunna gouvernorat kɔnɔna na, ale fana ye jɛkulu kurunbonkarili kɛ, n'o ye jɛrɛ ye sa, min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati yɛlɛma kɔlɔlɔ, o bɛ se ka kunbɛn cogo min. Kɛnɛ in kan sa, maa minnu bɛ yen n'o a bɛ f'olu ma sa ko comité consultatif maaw, CCS, olu bɛɛ lajɛlen nana ka bɔ marabolo ni kominiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Musojɛkulu fana farala ɲɔgɔn kan ka na yaasa min ye waati yɛlɛma bɛn ale ni lakana o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Min ye DCAFEP ye, ale ni PNUD, ka taa se PDF ma, olu ye baara in sigi sen kan sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw yɛrɛ bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa cogo min na bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛn la, basigi, lafiyali ani mara kamabɔli, yaasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ se ka pan u kunna cogo min na. Min ye u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa, min ye wolomasiri tabaw ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sigi lakanako ta nasira fɛ. Baara a ye tali kɛ nin na kunun ko an y'a fɔ ɲɛna ko Kitakaw fɛ Segu Buguni na, denmisɛnnin dɔ, a fɔra sa ko muso dɔ kɔni ye fɛn dɔ da ale ma, a y'o min, pɔsɔni don. Min ye denmisɛn ye sa, san 7 de don, ale kɔni da sinna ka nɛn sinna ka kɛ k'a da fa ten tewu. U y'a cɛ k'u bɛna n'a ye Bamakɔ, ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la, a natɔ Bamakɔ, maa kofɔlen n'o ye muso in ye sa, tɛgɛ dara ale kan. Polisilakaw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la Kitakaw fɛ yen Segu Buguni ale kɔnɔna na. Mawuludu, ni Ala sɔnna a ma, tarata nata in, o bɛna kɛ bangeli ye. Min ye o labɛn hukumu kɔnɔna na sa, Tumutukaw fɛ yen, gouverneur ale ye jɛkulu bɛɛ lajɛlen wele yaasa maa maa sen bɛ don mawuludu ɲɛnamayali la sa, ka se ka ɲɛfɔli kɛ k'a ɲini u fɛ k'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ yaasa Tumutu dɔnnen don ni min ye, a ka kɛ bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn a sababu ye. Min ye kalanw ka kɛ sa, dugawu don fana ka kɛ, labɛn bɛ cogo min na, u ye ɲɛfɔli kɛ gouverneur ye. Majɛ bɛ yɔrɔ min na, olu bɛ se ka dilan cogo min na, u y'u da don o bɛɛ lajɛlen la Bakun Kante ale yɛrɛ sigilen ɲɛna. Taa ni ka segin hukumu kɔnɔna na, bolimafɛnw tali Masinakaw fɛ yen, Masinakaw y'a jira sa ka bɔ Masina ka taa Tɛnɛnkun bi bi in na, ko a sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ. Fɔlɔ u tun bɛ 400 de sara, bi a kɛra 800 ye ka bɔ Masina ka taa Tɛnɛnkunkaw olu fɛ yen. Min ye Tɛnɛnkun ni Masina ye, o y'o nacogo kelen in fana ye. Bi u y'a jira sa k'a fɔ ko yɛrɛ ka bɔ Tɛnɛnkun yɛrɛ ka na Masina, ko yɛrɛ sɔngɔ ka gɛlɛn, 1500, o kɛra o ye, k'a sɔrɔ fɔlɔ 400 de kun don. Dugudenw y'a jira sa ko jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ, sabula n'a kun fɔra ko tajiko de kun gɛlɛyara, bi bi in na taji bɛ ka sɔrɔ, k'a sɔrɔ min ye giringirinba tɛ a la, fɛɛrɛ ka sɔrɔ a ko la. Gawo jagokɛlaw ka se ka u bɛrɛ bɛn min ye bɔlɔlɔ sira ma, olu bɛ ka kalansen sigi sen kan, tile 2 kalansen bɔlɔlɔ sanfɛla la, jago bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na. Tile 3 don. Min ye jɛkulu maaw ye sa, maa 36, o de nana kalansen hukumu kɔnɔna na. Bɔlɔlɔ sanfɛla la, feereli bɛ kɛ cogo di, sɔngɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na, min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen, ale ni minɛn minnu bɛ yen, ni bɛ se ka baara kɛ n'o ye ka se ka sugubulon sɔrɔ. U ka kalan ye taliko la, a kan ka kuncɛ bi yɛrɛ ni senna yaala ye, yaasa ka taa taa ɲɛfɔli kɛ u ye. Malo baɲumankɛtɔn min sigilen don maloko kunna Gawokaw fɛ yen, ale ni Kanadakaw ka musakabɔ jɛkulu, olu de kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin kalansen sigi sen kan, yaasa Gawokaw bɛ se ka tɔnɔkantɔnɔ o caman sɔrɔ cogo min na ka feereli kɛ bɔlɔlɔ ale sanfɛ. Sibiri tɛmɛnen, min ye Negelakaw ye, olu ka dugudenw, min ye dugu marabaaw ye, u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka dɛmɛ ta ka don maaw ma, maa minnu bɛ bi n'olu jagoyalen don ka si Negela, ka sababuya kɛ gouvernement kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sa wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ hukumu kɔnɔna na. Siraba min bɛ n'a bɛ f'o ma sa ko RN 24, o la sa, min ye préfet ye, n'o ye Usumani Keyita ye, ale yɛrɛ y'a jira sa ko nin kɛkun ye sa ka se ka banbaanciwale n'u ka wale kɛlɛli k'o nɔgɔya. Baɲumankɛ jɛkulu minnu bɛ Negela yɛrɛ kɔnɔna na sa, olu kɔni ye dumuniw kɛ ka balo dilan denmisɛnninw ni maakɔrɔw ye, min ye ji sanumanw ye k'olu ɲini ka d'u ma, sange sulenw ka se ka olu fana d'u ma, yaasa cogo min na u bɛ se k'u ka su latɛmɛ cogo min. Préfet y'a jira sa k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la. Wolomasiri tabaw ko k'olu fana fo basigi ni lafiya, bɛn ni kelenya o ɲinini na Negela ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna na. Kayikaw fɛ yen, misi 200, o de kun dɛndɛra Keɲebakaw fɛ yen k'u bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan. Misi 200 in bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ. Min ye maa min yɛrɛ ko sa k'a bɛ taa misi ninnu feere, sɛbɛn jɔnjɔn kelen fosi ma se ka sɔrɔ ale bolo. Min ye Kayikaw ka DGCC maaw ye sa, o y'a jira sa ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa misitigi ale ye nin baara in kɛ kun min na, o ka se ka ɲɛdɔn. Baara min kɛkun yɛrɛ, baara in kɛkun yɛrɛ ye min ye sa, ka se ka ɲɛfɔli kɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na. N'an bɔra togodaw ni marabolow kibaruya la, an bɛ segin ka na Bamakɔ. Bamakɔ kɔnɔna na sa, maa 120 ani kɔ, olu de kɔni bɔra nin waati na sa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alizerikaw fɛ yen. Musow, olu ye maa 27 ye, cɛlakaw, olu ye maa 125 ye, min ye denmisɛnninw ye maa 10 ye. U kunbɛnra kununko alamisadon minisiriso min sigilen don maliden minnu bɛ kɔkan olu ka ko kunna, olu ka chef de cabinet, n'o o ye Kone ye, ale ye u kunbɛn sa kɛnɛ kan ye. OIM maaw fana tun bɛ yen. Ni maa kofɔlen sa, Mali tɔgɔla so min sigilen don sa, u taara n'u ye yen, u na waatinin kɛ sa yaasa fɛɛrɛ ka sigi sen kan, minnu b'a fɛ ka segin ka taa, minnu b'a fɛ ka segin ka t'u ka dugu la, walima ni jabala bɛ maa minnu na, u na tile waatinin kɛ. U y'a jira sa k'u kɔni ye degun caman sɔrɔ Alizerikaw fɛ yen, damatɛmɛ wale taara tana sira ka ɲɛsin u ma. Dɔw fana ta kɔni tun kɛra sɛgɛn yɛrɛ ye, foyi tun t'olu bolo. U y'a ɲini u ka na Mali la yan, u ka se ka na baara kɛ. Min ye nin baara in ye sa, a kɔni bɛna taa sɔrɔ denmisɛnnin 200, olu de kan ka kunbɛn nin ko ninnu hukumu kɔnɔna na, yaasa cogo min na u bɛ se ka sen don baaraw la an ka jamanaw kɔnɔna na cogo min na. CEDEAO ni AES ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye irisilakaw ye k'olu ka minisiri b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, ale y'a dankɛnɛmaya. A y'a jira sa k'a fɔ ko min ye irisilakaw yɛrɛ ye, olu yɛrɛ ni CEDEAO bɛna bɛnkan sɔrɔ, bɛnkan bɛna tali kɛ taabolo saba ɲɔgɔnko la, taabolo min n'o kan ka kɛ sɛbɛn kɔnɔ, n'a fɔ min ma nansarakan na memorandum, n'o y'a sɔrɔ bataki ma ye fɔlɔ. AES maaw kɔni caman y'a jira sa k'a fɔ u ka kuntilenna n'u ka tabiya n'u ka taabolo kɔni bɛ u bolo, olu bɛna sɔn Irisi bolo, nka bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ taa fiyewu. Jamanadenw sago ye min ye, laɲini min bɛ jamana saba in bolo, u tɛna don ko la ko min ni o tɛ taa o sira fɛ. Bi bi in na, a jirala sa k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye, olu bɛ nin wulikajɔ la tuma min na, min ye Maki Diomaye Faye ye, ale min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Faransikaw fɛ nin waati na, ale ni Alassane Dramane k'olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Yan'o cɛ sa, Moritani jamanakuntigi fana tun bɛ Faransikaw fɛ yen. Ko wulikajɔ in kɛkun ye mun ye? Yalama u bɛna sɔn ka don AES ale dondaw fɛ wa? Sabula ko AES y'a jira kabini kuma jan, kabini u ye Lasana Kuyate bila ka na kuma u fɛ, u y'u ka fɛɛrɛw jira, u ka tɛ sɔn min ma, u y'olu fɔ u ɲɛna ko yalama jɛrɛ min bɛ ka kɛ bi Parikaw fɛ, k'o bɛ ka kɛ kun jumɛn kama? Maaw kɔni bɛ ka o ko sɛgɛsɛgɛ. Faransi ko ale ye maa dɔ gɛn sa, n'o ye Niloufar Saadani ye ka bɔ u fɛ yen, ni ale tun ye attaché culturel ye Iran tɔgɔ la. Maa ko fɔlen sa k'a tun bɛ ka Iran ka tabiyaw ni ka dɔnko ni seko n'a ka diinɛ batocogo k'olu ɲɛfɔli baaraw kɛ, k'u y'a gɛn ka bɔ Faransikaw fɛ yen, ko a ka segin ka taa u ka jamana na. Cisjordanie ko bi bi na, min ye Israël ye, ale bɛ ka t'i bɔlɔ turu yen. Antonio Guterres, n'ale ye diɲɛ seleke naani secrétaire général tɔnba secrétaire général ye, a y'a jira ko nin jɔrɔna bɛ ale la kosɛbɛ, ko min ye Israël ka nin waleya min kɛ nin filɛ nin ye, k'o bɛ sɔn ka na ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman fana ye jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Min ye Irankaw fɛ yen, El Ibrahim Azizi, ale y'a jira sa k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o bɛ lakana kunna u ka jamana kɔnɔna na, u ka wasabulon kɔnɔna na, ale y'a jira sa k'a fɔ ko Téhéran kɔni bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi. Maa bɛ yen ko n'i b'a fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin olu ka jamana ma, k'i k'a bila u kunna ko u bɛna fɛɛrɛ sigi, fɛɛrɛ min n'o tigiw tɛ nimisa o la fiyewu, wa k'u labɛnnen don kɛlɛ ale kan. Maa min fana bɛ yen n'o gardien de la paix ka maa ye sa, ale fana bɔra k'a jira, n'o ye Hussein Modi ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko u kɔni labɛnnen don fɛn bɛɛ lajɛlen kama, ko wa k'u bɛna maramafɛnw bɔ zen min ɲɔgɔnna u ma deli ka o bɔ. Nations Unies, ale y'a jira sa k'a fɔ ko Iran ale jɔyɔrɔ min filɛ nin ye bi bi na, ni ale ni Israël ni États-Unis karilen don ɲɔgɔn na, k'a ko kɔni kɛlen don politiki ko ye, ko kɛlɛ kun yɛrɛ tɛ ka fɔ fiyewu. Tajiko kuma b'a la, ko ka fɛɛrɛ ɲini o la, k'o tɛ ka fɔ. Fɛɛrɛ fɛn fɛn mana sigi, Pakistankaw ye laɲini minnu kɛ, ko fan fila bɛɛ lajɛlen bann'o ma, ko ni kɛlɛ yɛrɛ kun ma ɲɛnabɔ, n'o ye tajiko ye, ko lafiya tɛ se ka na, wa min ye marifaci ye, k'o tɛna n'a ɲɛnabɔ, k'a bɛ dɔ fara kɛlɛw dɔrɔn de kan. Américains k'olu ka juru min bɛ u la bi, ko a telen don min ye dollar wari miliyari 40,000, miliyari 40,000 o de ma bi. Min ye juru ye sa, ko a kɔni dɔ de bɛ ka fara a kan waati bɛɛ lajɛlen, n'o y'a sɔrɔ Joe Biden taara k'a to 47 la, bi bi na ko min ye Donald Trump, ale taara n'a ye 47 ani kɔ la. Ko min juru min filɛ nin, ko jɔn bɛna na nin kani ka bɔ nin na, ko k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sanni kɛ ni dolari ye, bɛɛ ka sugu sigilen don ni dolari ye, ko ko bɛna se ka ɲɛnabɔ cogo min. An bɛ segin ka na farafinna. Kunun ko surɔ, anw ye nin kamalen ka kuma fɔ Falayi. Min ye Tanzanikaw fɛ yen, kabako de bɛ yen. Tanzani kamalen dɔ bɛ yen, ale tɔgɔ ye ko Ismail Azizi. Ismail Azizi, k'u y'a su don, u bɛna su don siɲɛ 6, nka a kununna. Siɲɛ fɔlɔ min na n'u u y'a minɛ sa k'u bɛna n'a su don, o y'a sɔrɔ a tun bɛ baarakɛyɔrɔ min na, a ye accident kɛ yen, su taara bila morgue la. Waati min na u ye su bɔ k'u bɛ taa su kan seli kɛ, a wulila k'i sigi. O kɔfɛ, siɲɛ filanan na, a yɛrɛ y'i to baara la sa, ɲɛnamini de nana a minɛ k'a kiri, sabula palu tun bɛ a la. U y'a ka janaja n'a ka sanga ko bɛɛ lajɛlen sigi. Waati min na maaw b'a la k'u bɛ taa n'a ye kaburudo la, a wulila k'i sigi. Sabanan min ye Ismail Azizi ye, mobili accident a y'o de kɛ. Bɛɛ lajɛlen kɔni ko sa ko fure, ko ka taa n'a ye morgue la Falayi. Waati min na u taara n'a ye morgue la, o selen ye, a wulila k'i sigi. Tile 3 o kɔfɛ tuguni, sa ye kamalen kelen in kin koyi. Sa kinda in, maaw yɛrɛ kɔni ko ko nin kɔni y'a ka ko bannen. A ye joli min fɔɔnɔ, ko foyi t'a jɛ litiri 10 na Falayi, n'o bɔra i farikolo la, ko kɔni k'a tɔ tɛ to foyi ye. Kaburusennaw taara kaburu sen ka ko bɛɛ lajɛlen ban, kamalen wulila k'i sigi tuguni. O kɔfɛ, a taara bi kɔlɔn kɔnɔ. Kɔlɔn kɔnɔ bin kɔni na sa, o ko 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 n'a ma ɲɛ min kɔ, an ka bɔgɔ k'a kan ye. A yɛrɛ y'i ŋɔni ka bɔ kɔlɔn fana kɔnɔ. Laban min kɛra, so de jenina k'a to kɔnɔ Falayi, ka so bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu, fo k'ale yɛrɛ fari bɛɛ jeni. U y'a ta k'a da kɛrɛfɛ. Waati min na u bɛ taa barankaritigiw ta ka na k'u bɛ taa n'a ye, a y'i sigi tuguni. U ka kabila maaw ko Azizi, i kungo b'i bolo, anw da ti don i ka foyi, i sara sa, i balola sa, i kungo y'i yɛrɛ ta ye. Sɔgɔmada in na, nin b'an ka kibaruyaw kuncɛ. Kibaruya min dira aw ma, Ana Jara, Falayi Keyita ani ne yɛrɛ fɛ, an bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka tile hɛrɛ jɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Yan'an k'an kɔ don, min ye Abdelkader Sango, fédération min bɛ bi n'o o bɛ basket ko kunna, olu ka maa mafalen ye ale ye. Ala ye ale ka kalifa minɛ a la. Kunnafonidilaw ka jɛkuluba min bɛ yen n'o o ye AJSM ye, a ɲɛmaaba k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa, min ye Abdelkader Sango ye, ni ale ye comité olympique maaw ka trésor marala dankan ye, k'ala y'a ka kalifa minɛ a la. Min ye comité olympique maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa, min ye AJSM tɔgɔ la, basket o fana maa don min ye maa kofɔlen ye, a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. K'an yɛrɛ to Kiledu la fala ye, kuma caman an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw tun b'a wele, a bɛ na ka na ɲɛfɔliw kɛ farikolo ɲɛnajɛ kan, a fɔ min ma ko expert. A tun bɛn'o baaraw kɛ kosɛbɛ Kiledu la ye siɲɛ caman. Coupe d'Afrique senfɛ, a tun bɛ na, a bɛ ɲɛfɔli kɛ farikolo ɲɛnajɛ jaabi bɛ se ka kɛ mun ye, a bɛ ɲɛbila kumaw fɔ a la kosɛbɛ k'an to Kiledu la. Min ye Kader ye, a timinan ka di, douanier fana don fala ye, voilà, douane baarakɛla fana don. Maa min don, a nisɔn ka di, ani bɛɛ bɛ bɛn, degun t'a ni maa si cɛ. Kunun ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to Marɔkukaw fɛ yen. Min ye su nali ye sa, ko bɛna kɛ communiqué ni Ala sɔnna, o n'a da mɔgɔw tulo kan waati wɛrɛ. Min ye bureau exécutif bɛ AJSM kunna sa, ko ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin fure ma, a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen, ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A y'an kɔn min na, Ala k'o nɔgɔya, n'a bɛ taa jɛ Ala k'o nɔgɔya. Sango an b'a fɔ sa, Ala ka lahara sɔn sumaya ye. A k'an bɛn waati wɛrɛ. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw